foli ani waleɲuman dɔn o bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na an balima bamanankan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a jira aw la k'a fɔ ko nin bamanankan kunnafoni wagati selen walawali bɛna kɛ minnu kɔnɔ kumaw la aw ye Mali kɔnɔna kunkan kibaruyaw de don an b'a fɔ ko ni kuma silo aw dangana kunnafoni daminɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko lakɔli min ni a ɲɛsinna Shirifula kɛnɛyasow ma a cakɛlaw ma min ni a hakilina ɲuman bɔra Fédération Ansardine Internationale la an falan karamɔgɔ Seyide Sherif Ousmane Madane Aidara a ye délégation dɔw bisimila maa minnu ni olu garisɛgɛ donna lakɔli na Musa Fɔnba a bɛna ɲɛfɔli k'an ye kunnafoni sɔrɔlen tɔw kan donda ka wuriya kɛnɛ min sigira senga tile fila kɔnɔ ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔ Fédération Ansardine Internationale fadi a bolofara min bɛ Mali kɔnɔ ADN Mali kɛnɛyasow mɔ 35 Mali fandan naani bɛɛ lajɛlen la a ɲɛmaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minnu bɛ dɔgɔtɔrɔya baara la ani minnu ɲɛsin bɛ a sɛbɛnfura k'u ɲɛnabɔli mɔ a dabɔkun de ye k'u ka dɔda ka wuriya dugu jɛko mugan da baara kɛcogo bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min ka kɛɲɛ ni an ka ɲɛmɔgɔso n'o ye conseil d'administration ye fadi sira fɛ o ye ŋaniya ta k'a fɔ a mago ka don an ka dɔgɔtɔrɔsow bɛɛ lajɛlen na a bɛ sanga dama dama bɔ n'an ye lajɛ ninnu kɛ an bɛna foli bila i la sen na tuguni an ye formation dɔ de bila n'o ye lakɔkɔli ye tile fila baara don an ka dɔgɔtɔrɔsow bɛ Mali dugukolo yɔrɔ o yɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ka nɔrɔbila bila ka na dɔgɔtɔrɔ ɲɛmɔgɔw b'o la ani dɔgɔtɔrɔso kalifalen don comité ninnu ma n'an b'a fɔ comité de gestion olu fana bɛ o la o la an nana ka na mɔgɔw lakana baara kɛcogo ɲuman na walasa dususuma ani wasa bɛ se ka bɔ a la cogo min na ka kɛɲɛ ni e yɛrɛ ka laɲini Ala sɔnna an nan'o an y'o baara in de daminɛ bi o y'a kanu ko baara in bɛ kun cɛ sini inshallah wula yan fan fɛ donc k'an ka na foli bila i la ka dugawu ɲini i fɛ baara in bɛ se ka ɲɛ an bolo cogo min na a bɛ se ka kɛ e yɛrɛ wasa ye cogo min na ɲɛmɔgɔ y'a ɲini hukumu kɔnɔna na an bɛ se ka baara in kɛ o la ka bɛɛ lajɛlen wasa minnu ka dɔnda bɛ ka wuriya tile fila kɔnɔ u nana bɔ ɲɛ min na Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silama diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyida Sherif Ousmane Madane Aidara fɛ u y'u ka nisɔndiya jira bani ka bilasiralikanw a n'a ka dugawudenw na baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min formation senfɛ a n'u tilalen kɔ ka t'u bolo don caw la. Ne tɔgɔ ye Haruna Tarawele ka bɔ Bariwili bi an bɛ hukumu kɔnɔ o de an ka clinique Sherifula min b'an fɛ yen nɔ Tamani an y'o comité de gestion président ye an bɛ yan nɔ bi o cadre de kɔnɔ laɲini wɛrɛ tɛ koyi ni Ala sɔnna ni clinique walima an b'a fɔ ni Haidara tɔgɔra dɔgɔtɔrɔso min b'an ka jamana in kɔnɔ Mali kɔnɔ bi dɔɔnin de b'a jɛ 40 na sabu fɛn b'a 30 kan baarakɛda ni ko a ka taa ɲɛ a mako bɛ lakɔkɔli la a mako bɛ jiri la faamu fana na o la an ye dɔgɔtɔrɔso ninnu jɔ dɔ ka se ka bɔ jamanadenw ka tɔɔrɔw la kɛnɛya siratigɛ la ni ko dɔgɔ bɔ tɔɔrɔ la kɔrɔ ye k'e yɛrɛ bɛ jɛ ni degun dɔ fana ye degun tɛ se ka wuli n'i ma dɔɔni sɔrɔ an nana o dɔɔni kɔrɔw de fara an ka kɔrɔlen fana kan ka tila ka jiri kɛ baara kɛcogo ɲuman na bi Ala sɔnna an bɛ yan bi an n'an ka dɔgɔtɔrɔw ani tɔn minnu fana bɛ dɔgɔtɔrɔso in ladon a présidentw ka fara trésorier kan Ala sɔnna a bɛɛ ye wele jaabi tile fila kalan nin y'an segun filanan ye segun fɔlɔ tɛmɛna an nana ka na bilasirali kɛ ka se ka dɔgɔtɔrɔso cogoya dɔn sabu fɛn fɛn n'a bɛ ka ji di n'i ma hakɛ dɔn tuma dɔ la a koli ka ko mais bi ta ye ka dɔ fara dɔɔni ka ye dɔgɔtɔrɔw n'u damata an yɛrɛ tɔn ɲɛmɔgɔw fana n'a damata a kɔni kɛra wasa ye parce que Ala sɔnna karamɔgɔ minnu b'an bolo université karamɔgɔw fana de don minnu bɛ dɔgɔtɔrɔsobaw la an ka tɔn tɔgɔra an b'o fana fɔ k'a préciser an ka tɔn tɔgɔra parce que karamɔgɔ wɛrɛw tɛ ko minnu bɔra Espagne ou bien fɛn wɛrɛ la an ka ansari karamɔgɔ dɔ don minnu bɛ clinique baw ni hôpitaux fana de la ani consultant internationaux de fana de b'ara pour que kana ni kalan kɛ o kɔrɔ ye di en tant qu'ouvert an t'an kufɛ kamadi kunungo wa bi kɛnɛya fana b'o jirana an bɛ ka taa ni ɲɛ min ye bi ni Ala sɔnna n'an karamɔgɔ hɔrɔma ye jamana in a bɛ lafiya ni anw ka cɛsiri ye kɛnɛya siratigɛ la ka fara diinɛ ko fana kan karamɔgɔ y'o de message lancer an bɛ se ka min kɛ an faso ye an y'an kɛ an b'o dɔ de la bi kɛnɛya y'o dɔ ye ka fara fɛn caman kana parce que n'i y'a ye tile fila in na formation minnu bɛ ka k'an fɛ bi fosi tɛ fɔ jamanadenw ka lafiya bi kɛnɛya y'o belebele dɔ ye an ka jamana in kɔnɔ an bɛɛ bɛ fura sɔngɔ dɔn an bɛɛ bɛ baarakɛlaw kɛnɛya siratigɛ la degun min b'ara an b'a dɔn mais ni nin ɲɔgɔnna sera ka woyo ka caya an ka sigidaw la mɔgɔw bɛ furakɛli sɔrɔ nɔgɔya la
o kɔrɔ hinɛ ni makari fana kɔnɔ an bɛ o de kɔnɔ vraiment an b'an profiter o de la k'an karamɔgɔ fo ka dugawu k'a ye ka dugawu k'a bɔnnaw ye k'an ka fadi ɲɛmɔgɔw fo k'a kan conseil d'administration fo ɲɛmaayaso fɛn o fɛn bɛ k'anw senkɔrɔma don tɔn in tɔgɔra ni karamɔgɔ ka bonya ye an ka foli bi s'a bɛɛ ma bi an karamɔgɔ an'an ka ɲɛmɔgɔ Elhaji Modibo Jalo a y'an su kokura k'a fɔ min kɛra an kana ɲakaw ra hali bi an ka duloki bɔ an k'an ka min kɛ an k'a kɛ walasa karamɔgɔ bɛ k'i bolosi fan min fɛ an k'a wasa karamɔgɔ wasali tɛ dɔwɛrɛ ye ko ye jamanadenw bɛ lafiya n'an ka cɛsiri cogo min na ala sɔnna an b'o baara de la an karamɔgɔ ala sago a bonya baara. an b'aw ladɔnniya k'a fɔ tile fila kɔnɔ centre de santé Cherif la a 35 minnu bɛ Mali ɲɛfɛ olu ɲɛmaaw ka dɔnta kaburiyara kɛnɛya tigilama jolenw fɛnɛ fɛ ani kɛnɛyaso bɛ ɲɛnabɔ cogow minnu na o ɲɛdɔmanganaw fɛnɛ kunbɛn minnu ɲɛdɔndaw kawuriya ka ɲɛsin comité de gestion mɔ ani sɛbɛnkura ko ɲɛnabɔbaw mɔ centre de santé Cherif law la ba madani den ni Basidan Tarawele de a se yada Cherif Usman Madani Haidara ya ka nisɔndiya jira ni hakilina in sigili la senga bawo centre de santé Cherif la ka jɔ a fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a dabɔ bɛ fɛn min kama Mali den minnu bɛ yen ni kɛnɛya ko deguw b'u kan u bɛ se ka kɛnɛyaso sɔrɔ k'u yɛrɛ furakɛ cogo min laɲini y'o ye Serifikɛ dali masa wale ɲuman dɔn a ka bonyaba kɛlen la a ye baara sɔrɔla ka kunjɛ ni dugawu don ye. Cherif la kɛnɛyaso cakɛlaw ka dugawu ɲini nasiraw fɛ u ka lakɔli kunkanna na an fana karamɔgɔ Seyidi Cherif Usman Madani Haidara a ye dakurɛ 2 sɔrɔ ka kɛ an ka jango seereya ɲɔgɔn fɛ. An bɛ fɔlɔ ka Ala fo ka Ala barikada ani ka Ala wale ɲuman dɔn. N b'a fɔ n ka kumaw la tulon ka kuma tɛ sɛbɛ kuma yɛrɛ de don sɛbɛ kuma don k'a fɔ n b'a ɲini mɔgɔw fɛ u ka fara ne yɛrɛ kan ka Ala fo ne kelen n da ka dɔgɔ Ala barika dali la wallahi ne kelen da ka dɔgɔ Ala barika dali la Ala ni ce n bɛ fɛ ka min fɔ ne kamana ma gɔn fosi la walima foyi nege ma ne minɛ ko ne y'o miiri n kɔnɔ kabini kunu fɔ bi ni Ala ma kɛ ko fosi tɛ yen o de la ne ko ne tɛ se ka Ala fo n da ka dɔgɔ nin ye kɛnɛ dɔ de ye kɛnɛ min ni Ala y'a latigɛ ne Haidara balolen ma o ye kabakoba de ye an bi Ala y'an kɛ jamana min den ye Mali don Ala tilala k'an bila a ka diinɛ laseli sira de kan o sira kan bi Ala ye sini fɛn caman latigɛ an ye bi an bɛ se ka jɔ Ala ɲɛkɔrɔ ka min yira a la mɔgɔ kelen ye fu de mais aw jama bi bi n'o ye docteurw ye aw de bɛ furakɛliw kɛ aw de bɛ dɔgɔtɔrɔso la Mali dɔgɔtɔrɔso ko a daminɛna cogo min na anw fɛ an balimakɛ dɔ bɛ yen wajulikɛla don ko Camu ale nana ne ka anniversaire dɔ la yan a ko Haidara dɔgɔtɔrɔso ko ma nɔgɔn nka ni e y'a fɔ i ka jama ye u bɛ se ka dɔgɔtɔrɔso jɔ Mali kɔnɔ o waati tɛmɛna o kɔfɛ an yɛrɛ teri dɔ bɛ yen wajulikɛla de don a banana u ye ne wele ko a man kɛnɛ u taara n'a ye dɔgɔtɔrɔso min filɛ Korofina dɔgɔtɔrɔso la a ma da yɔrɔ sɔrɔ yen olu ko bana in ka gɛlɛn dɔɔnin ko ka taa n'a ye Gabriel Touré la an ye ɲɔgɔn cɛ ka taa Gabriel Touré la Ala k'u sara dɔgɔtɔrɔ ɲɛmɔgɔw u y'an bonya kosɛbɛ u bɛɛ ye boli kɛ pour que ka place ɲini n'a ye place ma sɔrɔ docteur ɲɛmɔgɔ tilala ka projet de wele k'a fɔ projetkaw ye ko banabaatɔ dɔ bɛ Haidara ka karamɔgɔ dɔ don n bɛna ci aw ma o ko an ka yɛlɛ an yɛlɛna o docteurw fana Ala k'u sara a ɲɛmɔgɔ bɛɛ wulila ka jɔ an karamɔgɔ ka place ɲini yɔrɔ bɛɛ o don projet place ma sɔrɔ u ko an ka na n'a ye ten
an y'a ta ka bɔ mobili kɔnɔ a ma lajɛ a fatura o don de ne ye président wele président ninnu wele a n'a ka bureau mɔgɔw n ko n b'a ɲini u fɛ vraiment u ka an dɛmɛ an ka ala ka so jɔ an ka ala ka so jɔ bon o kamana ganna parce que misiri b'an bolo ne ko ala ka so mais une semaine u nana ni miliyari kelen de don a président miliyari kelen ani miliyɔn kɛmɛ saba président yɛrɛ kelen filɛ k'a da f'u ye dɔgɔkun kelen kɔnɔ u ye wele da ansaru bɛɛ ye miliyari kelen ani miliyɔn kɛmɛ saba alors u nana ni wari ye ne ko non a bɛ dɔgɔtɔrɔso jɔ a bɛ dɔgɔtɔrɔso jɔ o dɔgɔtɔrɔso de jɔlen filɛ nin ye an ma tuma ni ala ka hinɛ na président a fɔra ye ne taara minisiri fɛ yen ko dɔgɔtɔrɔso papiye ko ka gɛlɛya bi ta ne taara minisiri fɛ yen minisiri ye mɔgɔ bila ka na dɔgɔtɔrɔso la ko non ko a yɛrɛ gɛlɛya foyi tɛ nin na aw yɛrɛ ka se ka nin kɛ aw yɛrɛ ye faso kɔnɔ yan an b'aw dɛmɛ dɔgɔtɔrɔw ka minisiri wulila k'a ko ta a sɛbɛ la ka se président ma président nana a ko an y'a kɛ cogo di an ko an y'an ka 20 de fara ɲɔgɔn kan mais a bonyana président hakili ma maliyɛn ka se ka wari bɔ ka dɔgɔtɔrɔ nin ɲɔ dɔgɔtɔrɔso jɔ ala tɔgɔ la gouvernement ka dɔrɔmɛ t'a la dɛmɛ ma bɔ kɔ kan a don a ye an ma tuma ni kamana gan a ko sirifikɛ ne ko a b'a fɔ ne ma n burankɛ de a ko n bɛ min f'u ye ne yɛrɛ de b'a dayɛlɛ nin dɔgɔtɔrɔso in ne yɛrɛ ama tumani de b'a dayɛlɛ a jaw bɛ yen a images bɛ yen ama tumani nana ka na dɔgɔtɔrɔso in dayɛlɛ a ko docteur ɲɛmɔgɔw ma k'u k'a lajɛ ni min b'a jɛ olu b'o k'a la alors o y'a sɔrɔ salle d'opération b'an bolo minɛn bɛɛ b'an bolo mais olu ko ka diligence ko fɛn dɔw kan ka don nun na gazi dɔw kan ka kɛ cogo dɔ la ayiwa oxygène k'olu bɛ installé kogo la u y'a kumaw ci k'a caya amadu ko k'a bɛ bɛn joli ma k'u ko 50 mais o 50 in ma d'anw ma dɛ a dira o dɔgɔtɔrɔ ɲɛmɔgɔw de ma u kɔni nana bara fɛn bara gazi bara in jamanja ye u nana o dama don dɔgɔtɔrɔso in na bon o kɛra ne balolen ɲɛna fantanw bɛ furakɛ ne bɛ min don se tɛ mɔgɔ minnu ye an t'u bɔ yɔrɔ dɔn dɛ an bɛ min don ala sa kɔnɔ ala de b'a a miliyɔn hakɛ dɔn fi sabilillah alors jigitugu ka bon ala bolo i ka seli fɔ k'i te pɛrɛ ye mais ala ma ne faga fɔ aw bɛɛ sigira ne ɲɛfɛ bi ko nin bɛɛ ye ansaru docteurw de ye dɔgɔtɔrɔso 35 ani 5 dɔgɔtɔrɔso 30 ani dɔgɔtɔrɔso 5 o de jɔra ansaru fɛ bi mali dugukolo kan o docteurw ɲɛmɔgɔw de filɛ nin ye n'u nalen bɛ ka dɔ fara u ka dɔgɔtɔrɔya kalan kan n'o ye formation ye n'o kɛra ne ɲɛna ala fo da ne bolo parce que ni kun bɛ se ka kɛ ne salen kɔfɛ pourquoi pas mais ala y'a kɛ ne yɛrɛ balolen ɲɛna o ye ala ka kabako de ye ne kan ka min barika da ala ye mana an bɛ min fɔ ye a y'o jija a y'o cɛsiri anw ka dɔgɔtɔrɔso ani dɔgɔtɔrɔso man ka kɛ kelen n bɛ fɛ ka mun fɔ aw ka kan ka kɛ mɔgɔ ye dɔgɔtɔrɔya yɛrɛ kalan ye hinɛ ye fɔlɔ mais aw ka kan ka silamɛya kalan far'o kan ka tila ka ansaruya kalan far'o kan alors ni dɔgɔtɔrɔw hinɛna banabaatɔw la siɲɛ 1 aw ka kan ka hinɛ u na siɲɛ 100 aw ka kan k'u ladon siɲɛ 100 aw ka kan k'u bisimila siɲɛ 100 mɔgɔ yɛrɛ minɛ cogo docteur bolo o yɛrɛ ye bana tilancɛ furakɛli ye docteur ka kuma ɲuman o ye bana tilancɛ furakɛli ye tiɲɛ don dɛ wallahi tiɲɛ don ne ka cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ yen n fa y'a bisa ma mɔgɔba don ala y'a bonya a banana a yɛrɛ jigi tigɛra k'a fɔ ko nɔgɔyara mais ala ye seere ye ne nana a fɛ yen a y'i da k'a tɛgɛ don ne bolo k'a bɛ dugawu k'an ye ne n'a denkɛ de kun nana a fɛ ayiwa
sari a bɛɛ bɛ sari dɔn sari min bɛ min sari tɔ sigilen b'a kɛrɛfɛ a ko a den ka o min den ko nɔ ko ale fara a ko nɔ ko den ɲiginna ale la de parce que ale y'a min ne ko ka ɲiginna o yɔrɔ bɛɛ an ye sari in tila ni ɲɔgɔn cɛ an y'a bɛɛ sanni k'an bolo don a minɛn kɔnɔ a yɛrɛ ɲɛna k'a ne ko a ma n ko ne tun ma farigan in faamu n ko mɛ a fɔra n ye cogo min na n y'a faamu n ko mɛ kɛnɛya bɛ ala de bolo dɛ n ko mɛ n bɛna ni fura dɔ ye n'i y'a kɛ bi i b'a jaabi ye bi i b'a jaabi ye bi a ko han n ko ɔhɔ n ko mɛ a bɔyɔrɔ ka jan quoi mɛ min mɔbili ta sisan ni ala sɔnna i b'a jaabi ye bi o kɛra 9h 10h waati an karamɔgɔ seli fana waati ne jigi wɛrɛ t'anw na kuranɛ kɔ an ye kuranɛ yɔrɔ dɔw sɛbɛn ka furamugu dɔw t'an bolo ani wusula kabini ala k'an da ma mɔgɔ furakɛ n'a ye n ti furakɛli ɲɛdɔn mɛ n nana n'a ye n ko a ma nasi in dɔ min i ka wusula wusu n ko tile t'i bɛɛ k'i dalen to bilahi alil azim a ye nasi in dɔ min ka wusula wusu anw taara safo selilen an taara lajɛ an y'a sɔrɔ a bɔlen bɛ ka sigi chaise ka bɛɛ korilen don a la alors n bɛ fɛ ka mun fɔ ye jigiya yɛrɛ ye kɛnɛya ye quoi alors banabaatɔ docteur bi min fɔ a ye o yɛrɛ ye fura fankelen ye fura tɔ bɛ min kɛ a b'o kɛ mais ni banabaatɔ jigi sigira o fana ye kɛnɛya dɔ de ye alors a b'a janto o de la a ka baaraw kɔnɔ ka banabaatɔ hakili sigi fɔlɔ k'a jigi sigi a bɛ min d'a ma o b'a nafa aw de ye docteur ye anw tɛ dɔgɔtɔrɔ ye an tɛ dɔgɔtɔrɔya ɲɛdɔn mais n b'a dɔn kɔni hinɛ bi dɔ ɲɛ adamaden ka bana na ani kuma ɲuman mana n bɛ dugawu kɛ ala k'a n'aw dɛmɛ ala ka baara ɲɛ aw bolo bɛɛ bɛ se ka nata mais anw ti nata an bɛ nata ala de la n bɛ fɛ k'o de fɔ aw ye docteuriya ko caman b'a la bi an b'a caman kalama mais o man ka ye aw la k'a fɔ n ka wari sɔrɔ non ne ka docteur y'o de fɔ ye ne ka docteur ye Toloba de professeur don u taara examen kɛ mɔgɔ min kɛra premier ye a kɛra ale de mais Toloba a denkɛ ko k'a bɛ fɛ ka kɛ docteur ye denkɛ taara kalanjanw kɛ mais a ko fa ma ale bɛ fɛ ka kɛ docteur de mais Toloba ye mun fɔ a ye a ko n den n'o ka di ye problème t'a la mais waati sɔrɔ dɔgɔtɔrɔya la mais i bɛ ɲɛ mɔgɔw kɔni ma ah oui c'est vrai waati sɔrɔ dɔgɔtɔrɔya la i bɛ ɲɛ mɔgɔw ma de mais ni docteur min ko fɔ n ka wari sɔrɔ o la f'i ka banabaatɔw faga dɛ ah oui c'est vrai o kumana a b'a janto o yɔrɔ de la a bɛ ɲumanya min kɛ a bɛ fura min kɛ banabaatɔ la a saralen don ala fɛ ka sɔrɔ a ka baara de don a bɛ sara t'a la mais i bɛ ɲumanya min kɛ ka banabaatɔ lajɛ maa o maa bɛ ɲumanya kɛ hali n'i bɛ sara t'a la ala b'i sara ka fara a kan n fɛ k'o de fɔ ye ala k'a n'aw dɛmɛ ala ka baara ɲɛ aw bolo ala ka tɔgɔ duman d'aw ma an ka jamana ala k'a basigi ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ ala k'an bɛɛ laban ɲɛ salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh fil akhirati hasanatan wa qina azaban اللهم انصرنا وانصرنا واجعلنا وفرج عنا لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين يا فرد يا صمد اقضي حوائجنا وفرج همومنا واهدنا جميعا الى صراطك المستقيم وادفع عنا شر اعدائنا ادفع عنا شر اعدائنا صل سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ala ka ni do sanma nunu bɛɛ lajɛlen minɛ an bɛ ala fo ka barikada ka fɔ zamzam n'u ye ko wasati tɛmɛnin kan kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye Serifula kɛnɛyasow cakɛlaw hali bi u ka lakɔgɔli baara minnu ni o tun bɛ sen na o baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra ka bɛn kari janvier kalo tile 18 ma ADN Mali Jabala la Bangoni Janganabugula la commune 1 kɔnɔ Bamako Serifula Jabaraniso tɔgɔ la Alamidu Badini Baba Keita de tun bɛ ka baaraw seere an ka janga jamadali kɛ Kakeni Fédération Ansardine International Kauli Kajoy Kalasen Chama de Kuntalembe Kakeni ni Donta Kauri Alikene Mumenyeshi Serifula Kenya Subi Saba Aniduru Barakelauma
laɲini o tɛ dɔwɛrɛ ye faamuya o bɛ se sɔrɔ cogo minɛ walasa kɛnɛyaso ninnu a baara ka se ka kɛ a ɲɛma ni ka jamanadenw olu ka kɛnɛya sabati. N'i ko ko dɔgɔtɔrɔso a fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye o ye kɛnɛya bɛ sabati cogo di sariya jumɛnw bɛ jamana kɔnɔ min bɛ se ka na ni kɛnɛya sabatili ye dɔgɔtɔrɔso papiye ko kan ka kɛ kɛcogo jumɛnw na o kɔfɛ fana n'i ko ka mɔgɔ lakɔkɔ comité de gestion bɛ yen ani dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ fana bɛ yen u ka baaraw kɔnɔna na papiye minnu kan ka d'u ma n'u kan ka baara kɛ ni papiye minnu ye olu papiyew bɛ sɛbɛn cogo jumɛnw na mɔgɔ minnu bɛ na contrôler n'u nana contrôler u mago bɛ se mun ni mun ma n'o kan ka sabati donc o la o formation bolila o hukumu de kɔnɔna na ani olu yɛrɛ bɛ réunion minnu kɛ réunion ninnu na n'i y'a kɛ mun de kan ka kɛ réunion compte rendu kɔnɔna na o ɲɔgɔnna misala ninnu caman de dira ani n'i ko k'i bɛ plan d'action kɛ san kɔnɔ n bɛ fɛ ka baara minnu boloda olu bɛ boloda cogo jumɛnw i kan ka mun de k'u kɔnɔna na o la kalan in bolila olu de kan ka caya. Ni dɔn ta kawuriyali kɛnɛ kɛra sababu ɲuman ye maa 80 ma ka bɔ jamana marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnya ma Sherifla kɛnɛyaso centre de santé Sherifla awa nabaw o y'a jira k'a fɔ ko dɔnni mun sɔrɔla ni tile fila kalan kɔnɔna na ko na a lawaleya laɲiniw olu bɛ se sabati cogo min. An bɛ se ka formateurs fo kosɛbɛ parce que u y'u seko kɛ ka fɛn ɲɛɲini k'a ɲɛfɔ an ye an dun y'a faamu fana n'Ala sɔnna a tɔ y'an bolo an ka se k'an cɛsiri an ka se k'a waleya yaasa don dɔ bɛ na an bɛ se k'a fɔ an mago bɛ mun na an ka se k'an yɛrɛ bila sariya hukumu kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ donc an bɛ foli lase an karamɔgɔ ma n'o ye Seru Usmanu Dana Haidara ye a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen parce que ale kelen de hakilina sababura an sera bi ka dɔgɔtɔrɔsow k'a jɔ Mali fan bɛɛ a wo misɛnnin bɛɛ a bɛ sɔrɔla fan bɛɛ fɛ gɛlɛya n'a ta bɛɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ k'u seko kɛ pour que kɛnɛya min n'an bɛ k'o ɲini mɔgɔw bɛ se k'a sɔrɔ o sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ o ma sɛgɛn donc mɔgɔ min kɛra o sababu ye a tigi ni foli ka kan. Ni tile fila kalan kɔfɛ alisilamɛya dɛmɛtɔn fédération Ansar Dine International ɲɛmaaba a y'i ka nisɔndiya da kɛnɛmaya ka foli ni wale ɲuman dɔn kɛ ni k'a ɲɛsin commission maaw ma maa minnu gɛrɛsɛgɛ donna ni formation na k'a ɲini u fɛ o k'a waleya jamana kɔnɔdenw bɛ se lafiya sɔrɔ cogo minɛ kɛnɛyako ta fanfɛla o hukumu kelen kɔnɔna na wale ɲuman dɔn ani bonyamasegi foli kɛra ni k'a ɲɛsin sabu ɲuman ma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fa n'an karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara. Bi ye lon duman ye bi ye nisɔndiya lon ye sabu an ka centre de santé mun bɛ an bolo Mali kɔnɔ yan a bɛnna 36 ma bon ɲɛmɔgɔso min bɛ o la o y'a laɲini ka formation kɛ o ko sabu n'i ye baarada dayɛlɛ i kan ka ɲɛtaga ɲini a la donc an b'o formation kɛnɛ de kan nisɔndiya min b'a la o le an ka formateurs yɛrɛ faamuya min b'o la k'a di an ka centre baarakɛlaw ma o ye faamuya min bɛ nafaba kɛ an ye o ye faamuya min bɛ ɲɛtagaba di an ma donc an bɛ dugawu kɛ formateurs ye ka dugawu kɛ centre yɛrɛ baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ye ka dugawu k'an karamɔgɔ ye sabu ale de y'a sababu ye ale de ye hakili ɲuman d'an ma k'a fɔ ko an ka baara kɛ dunuya yɛrɛ bɛ se ka lafiya ni sababu min ye o ye kɛnɛya nasiraw ye donc an bɛ dugawu kɛ an ka centre baarakɛlaw ye kalan min dir'u ma ala ka an n'o nafa n'a ye ala k'a to o kɔnɔ formateurs yɛrɛ fana an ka dugawu k'o ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko commission mun sigilen bɛ n'a ka caw bɛ ɲɛsin Sherifla kɛnɛyaso olu baara kɔlɔsili ma o y'a jira k'a fɔ ko don nataw la o na wulikajɔw sabati ni ka t'i ɲɛ da kɛnɛyaso 35 ninnu kelen-kelenna bɛɛ la ka danganiya sɔrɔ mun b'a jira k'a fɔ ko ni tile fila kalan a ye nɔ bɔ.